Bi ye alamisa ye utukalo tile 14 san 2025 a ye aw bisimila an ka kunnafoni se jurumɔgɔw kɛnɛ kan Bamakɔ News TV o sanfɛla la. Kunnafoni daminɛna ka sanga ni utukalo san 2025 ye a bɛ ye k'a fɔ an ka Mali douaniers olu u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ ka se ka malidenw olu ni kisi cogo min na olu ka wulikajɔw kɔnɔ a yirala k'a fɔ olu kɔni sera k'u tɛgɛ da fura kuntan dɔw kan n'an ko min ma ko tramadol a yirala k'a fɔ a bɛɛ daminɛna utukalo tile 9 Sekoro dugu kɔnɔ Segu marabolo kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni yen douaniers ka jalatigɛliw ye u y'a yira k'a fɔ ko u sɔminen don kari dɔ la ni o tun bɛ ka bɔ an sigiɲɔgɔn jamanaw la ka kɛɲɛ ni olu ka wulikajɔw ye a bɛ ye k'a fɔ olu kɔni sera k'u tɛgɛ da fura tramadol 60 kan ni o fura ninnu yɛrɛ tun bɛ tigabɔrɔw cɛ la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ tile 4 tɛmɛnen kɔfɛ utukalo tile 13 san 2025 Buguni mara la yen brigade mɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔ olu fɛnɛ sera k'u tɛgɛ da fura kuntan 50 kan yen dugu kɔnɔ. Halisa an bɛ to ni Mali kunnafoniyaw ye. Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ lakanako sabatili ma ni o ye général de corps d'armée Sadu Kamara ye ale bɛ Irisi la nin waati in na a bɛ ye k'a fɔ takun o bɛ tali kɛ halisa ni kura ale bɛ se ka fiyɛ cogo min na Mali ale ni Irisi cɛla baaraw la lakanako siraw fɛ ale ni sira wɛrɛw fɛ a bɛ se k'a fɔ malidenw bɛ sigi n'a ye don n'a nataw la halisa Mali ni Irisi cɛla lakanako kokuraw bɛ na min ye damakɛ don n'a nataw la halisa yaasa min ye an ka bolodiɲɔgɔnma o bɛ se ka to ni la cogo min na. Mali minisiri min ka baara bɛnnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan olu ka koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ye Musa Atayɛri ye ale bɛ min ye Laginɛ jamana na o siratigɛ la ani Laginɛ minisiri min ka baara bɛnnen bɛ Laginɛ kɔnɔna lakanako ma ni o ye général Bachir Jalo ye ani o bɛ ɲɔgɔn ye la a bɛ ye k'a fɔ ɲɔgɔn ye yɛrɛ a n'u donna min ye arabadenw n'o bɛnna utukalo tile 13 ma san 2025 Laginɛ ale yɛrɛ faba kɔnɔ ni o ye Konakiri ye u kɔni ye a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye in bɛ tali kɛ Mali ni Guinée cɛla baaraw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jago siraw fɛ fo ka taa se min ye taa ni ka segin nɔgɔya bɛ se ka don o baaraw la cogo min na min ni jamana fila a n'a denw u ka taa ni ka segin n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min na min ye ɲɔgɔn ye ale tun bɛ tali kɔni kɛ min ye nin kɔni kan u ye a yira k'a fɔ kabini diɲɛ kunungo Mali ni Guinée olu bɛ fa kelen u bɛ ba kelen wa halisa min ye sira min n'ale bɛ bɔ ni ale bɛ ka cɛ bɔ ni jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ sirakɔrɔ don. An bɛna an ka kɔrɔw kun cɛ ni ko ka kunnafoniyaw ye. Kɔngo minisiri kɔrɔ min ka baara tun bɛnnen bɛ min ye kiliko sabatili ma Kɔngo Kinshasa ale jamana kɔnɔ ale jɔlen tun bɛ min ye Kɔngo kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ ka sababuya dɔ kɛ min ye nafolo dɔ ko kɔni bɛ ka a nɔ don nafolo min n'ale bɛ t'i jɔ dolari wari miliyɔn 19 na o miliyɔn 19 min ni a kun kan ka kɛ sababu ye Kɔngo ale yɛrɛ kɔnɔna na ka se ka kaso bon kura jɔ Kisangani a ye bɛ k'a fɔ ko o nafolo in kɔni ko o ye nɔ ye min ye Constant Mitumba k'o ye ka don o de ye siratigɛ la min ye Kɔngo ale kiiritigilamaw kɔni y'a yira k'a fɔ min ye san 10 kaso ye o dila a ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye ka fanganabaaraw kɔni kɛ jamana kɔni ye ni o ye Travaux Force ye a bɛna bila o fɛnɛ na o san 10 in kɔnɔ wa san 10 in fɛnɛ kɔnɔ a tɛ se k'i kan bɔ jamana ɲɛmaya nɔfɛ wa san 10 in fɛnɛ kɔnɔ a tɛ se ka voter a kɔni ye bɛ k'a fɔ min ye nin minisiri kɔni ye don tɛmɛnenw kɔni na ka kɛɲɛ ni min ye u ka denmisɛnnin minnu olu tun bɛ ka sirajugu ta n'o bɛ wele ko kuluna min ye Constant Mitumba ye a ye baara caman kɛ o la nka fanga ale kɔni ye fanga ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi Constant Mitumba ni ale ye Kɔngo Kinshasa ale yɛrɛ kiri ko minisiri kɔrɔ ye ko ale ni san 10 kaso k'ano o de kan. Burkina Faso jamana ɲɛmaa bɔra ka hakilina kura dɔw ta hakilina in bɛ tali kɛ maa o maa Burkina jamana kɔnɔ ni kɔni sera ka baki sɔrɔ min ye sɔrdasiya kalanw a n'a a baara taabolo ayiwa aw bɛ taa min ye o dege yalasa min ye jamana kanu u bɛ se ka don min ye Burkina ka denw na cogo min na o de siratigɛ la
min ye o baara fɔlɔ olu donna min ye kalo tile 13 san 2025 a bɛ ye k'a fɔ sa a nun donna min ye Kajogo i b'a ye k'a fɔ min ye mɔgɔ 20,000 olu de ye baki sɔrɔ Kajogo ale yɛrɛ marabolo kɔnɔ o de siratigɛ la sa ni baara in mun donyɔrɔ la a bɛ ye k'a fɔ Burkina Faso ɲɛma caman kalanko siraw fɛ fo ka taa se marabolo kɔnɔna ɲɛmaw ma ayiwa olu kɔni tun bɛ kɛnɛ kan u kɔni y'a yira k'a fɔ nin hakilina yɛrɛ de ye Burkina Faso jamana ɲɛma ni o ye kapitɛn Ibrahim Traoré ye nin y'ale yɛrɛ de ka hakilina talenw ye yaasa min ye jamana kanu u bɛ se ka don jamana kɔnɔdenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na cogo min na ne de bɛ dan sigi bi an ka kunnafoni segi ɲumanw na aw ni ce aw kulomajɔ ani aw ka ɲɛmadaw la aw k'an bɛn don n'a nataw la